Kachangui, ko biolonvla ani duru, akacha ko kacha. Par exemple, Ideka et Bandao, on doute. Akaïta. Voilà, tu as vu? Non, 75 ans là, c'est trop. Tu as dit, oui, frère, ça. Tu as dit, tu es sabalisa. Tu sais qu'un gars t'a dit, maman, m'a biolonvla comme ça. Ah bon? Kadam ne kabi biolonvla, tu dis, moi. Allah ka ɲɛ ka d'a ma Allah ka ɲɛ ka d'a ma Allah ka ɲɛ ka d'a ma Abu Musa Kamara an bɛ foli lase Musa Kamara ma nin waati in na Congo Brazzaville k'a fɔ a ɲɛna ko a Kamara Abu Sirajɛ Tama an bɛ taa teliya la an t'a bila dagirida la ne bɛ n bolo n b'a kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn minnu k'a ma ko la sirène sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de STD a ko k'an ka na politiki bunakun o sira fɛ Abu n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'e bɛna kɛ jamana in masakɛ ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko e bɛna kɛ président ye n'o bɛ Mali président o kofɔ Abu ne constitution kɔni n'a a tɛmɛna Mahamadu si kɔni n'o ye san 75 k'o sɔrɔ Abu k'e tɛna kɛ cɛbɔ ye e tɛna kɛ masakɛ ye wa masakɛya yɛrɛ k'i kan'i da ka miiri na a ye n'i ye 75 sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye élection présidentielle Abu n'o bɛ masakɛ kalata ko fɔ siga t'a la ko mun ye constitution kura mun o baara o bɛ sen na ko a b'o sigidenw kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ Mahamadu de san 75 sɔrɔ o ye e sen bɔlen Mali président ko la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin document mun filɛ nin sɛbɛnfura mun filɛ nin n'a bɛ tali kɛ constitution kura la Abu Safinɛ Jara ko a kuma kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ cayara o sabu kɛ nin bɛna sira kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ datugu parti politique maa dɔw ɲɛ parti politique minnu bɛ Abu Safinɛ Jara ni u ɲɛ minɛlen don balikuw fɛ an bɛ don min na ko bi n'o bɛ maa san 75 kofɔ Abu Safinɛ Jara ko a bɛna dankari olu la kosɛbɛ k'e ko dɔw yɛrɛ kɔni ka parti politique ko Abu Safinɛ Jara nin t'a kɛlen c'est tout c'est fini wa ko dɔw nata retraite politique la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye avant projet de la de constitution siga t'a la ko sɛbɛnfura in ko a taara ka di jamana faama ma a bɛɛ kɔnɔ Abu k'a yira k'a fɔ Mahamadu n'i si ma san 35 k'o sɔrɔ n'i ma san 35 sɔrɔ Abu Safinɛ Jara e tɛ se k'i kan bɔ mun ye masakɛya o nɔfɛ wa si mana caya cogo o cogo Abu Safinɛ Jara k'i jija a kana tɛmɛ san 75 kan sɛbɛnnikɛla ko Abu Safinɛ Jara ko mun ye nin si ko mun na a donnen filɛ nin ko in kɔnɔ o sɛbɛn t'a la ko a na sira kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ datugu Abu Safinɛ Jara mun ye politique maa dɔw kɔni ye o sabu kɛ a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ nin waati laban in na Abu politique maa minnu bɛ yen n'u kɛlen bɛ ka muruti yɛrɛ fari k'a sɛbɛkɔrɔ boloda ka ɲɛsin constitution in ma Abu i bɛna ye k'a fɔ ko a caman bɛ yen k'u tɛmɛna 75 kan koyi Abu o de kama k'u caman bɛ ka muruti fari k'a boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in bɛna kɛ gɛlɛya belebele baliku minnu sijɛ minnu bɛ yen nin waati in na n'u kɛlen bɛ ka parti politique k'a ɲɛmaya minɛ Abu n'u tɛ fɛ k'a bila ko a bɛna kɛ gɛlɛya belebele ye olu bolo koyi a ko o misali jɔnjɔn ye fɛn jumɛn ye parti minnu bɛ yen n'an k'a ma ko Adema Kɔrɔni ani ka taa fara mun ye i kɔrɔmuso cɛ ka parti kan Abu n'o bɛ IRD ye n'o b'o kofɔ o bila ka jumɛn bila IRD bila a tɛ yɔrɔ de maakɔrɔ t'o la nin waati in na maakɔrɔ bɛ yen i n'a fɔ maakɔrɔ Gɔɲɔn Gɔɲɔn tɛ 75 bɔ dɛ an ko ye nzoma ye bele ni Gɔɲɔn a bɛ di Gɔɲɔn ma a bɛ d'a ma jamana tigiya bɛ ta ka d'a ma n'o kɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko ni parti ninnu filɛ nin ye Abu Safinɛ Jara ko in ko a bɛna gɛlɛyaw bolo kosɛbɛ o sabu k'a yɛrɛ dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko nin ye parti belebele fila ye jamana in kɔnɔ n'o bɛ Adema ni IRD o kofɔ Abu Safinɛ Jara nka gɛlɛya mun n'o bɛ nin parti fila in kɔnɔ bi Abu o dogolen tɛ maa si la sɛbɛnnikɛla ko a ko waati sera nin parti minnu bɛ yen n'o bɛ Adema ni IRD kofɔ Abu n'a ɲɛ minɛlen don balikuw sijɛw bolo a k'u ka sira di denmisɛnninw ma koyi o sabu kɛ mun ye denmisɛnw fana k'u ka dugu ko o jɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye IRD jateminɛ k'a lajɛ Abu mun ye génération professeur Saliku Sanogo olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen k'o kɛ Abu Safinɛ Jara walasa mun ye maître Demba Traoré Abu Safinɛ Jara ale bɛ se ka sinsin cogo min na o parti kelen kɔnɔna la yen Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko dɔw fana bɛ yen n'o bɛ sifinnakaw ko fɔ olu ka dɛmɛ yɛrɛ talen bɛ ka sijɛw de k'u sɛgɛrɛ koyi maa minnu ye san 75 k'o tɛmɛ ko sifin dɔw bɛ IRD kɔnɔ bi olu ka dɛmɛ talen bɛ k'olu sɛgɛrɛ
Sebeningala ko ako ni ya jite mena kala je Abu Safna Jara mu ye shifina ka mumbe nanga ma Abdurrahman Jara ko yerde era kono la bi ko sigata la ko ale teri ye gwanyon kulu bali ye ko olu buka feran da bali bala jelen ko ke Abu Safna Jara o fana mana boy munne do ko tro bubu shishe Christian Bolti Malien Abu Safna Jara ko yerde bilama adugolente mashila sebeningala ko ako ni duna adema koroni ni duno kono Abu Safna Jara ko mamunumbe akaja no liye bali ku ye no liye sijaw ye nu ye tabali ka sebe koro goshi ka ira ka fo ko mi conscience kura mun no be sina ku tala bi ku tala shini Abu o maula ibe belebele sorai no be maître ka su mu tapo ko fo marmata Jara Abu Safna Jara ko nu ye sijaw ye sigata la ko munya adema o kono sebeningala ko ako munya adema ire parti ye Abu munya adema ko ayele ma bolo ko ka chan ko so be ko sabge Abu ni adema jate mena kala je adema nyama ba mamumbe adema kuna binno be marmata Jara ko fo Abu ale yesiante maye wa marmata Jara Abu Safna Jara ale ya ira ka fo ko ale ga deme ko be nyasi surasla ko ma o particulier o konna lay Abu Safna Jara bina ka fo ko do kele me ka ta gwara ko se bakoro da anyasi munye fangaima ko be se ga famu to goji sebeningala ko ako munye adema koroni Abu Safna Jara adugulente mashila ka fo ko munye commission de finalisation munno sigira adema ma do duna akono koy Abu Safna Jara ga adema ira dura do be Abu do buga tawali ko ni ka se bakoro goshi ko do buga campagne ira ko ke ira ka fo ko munye nouvelle constitution ko ka dabla pew ko buga campagne ko baro ko buluda adema dunga ma do be munye commission de finalisation mun sigirendo adema ka ma do boko aywa uga nyama ba sente kono marmata Jara be adema kasabalisa adema koroni sebeningala ko Abu Safna Jara ko ali nin duwa kun temenina ibe na ka fo ko munya shifina ka do ye la jera do ke segu ko fe no be adema shifina ko ko fo lu ko nyaira ka fo ko lu ka chebo mu no ofla ni yo commission finalisation kono Abu Safna Jara ku fela ko te bi ku fela ko te sebeningala ko nyaira ka fo Abu Safna Jara ni sambi wolon fla ani duru kuma folen flani Abu ko abena daga ba ko ni ko wuli parti politique chairman kono ati do ma koy Abu Safna Jara ko do era ko ni e ku tuka politique ko bane jamana kona olu be ta ministre lo be ta église la abana ukata retraite la I don't konta pa retraite koni ninde ya a chifole awo e chite alaw fu ka chide do ala ngana fara ku tite me sambilo blanduruka iti présenter kaba awo e chidone o retraite chifole abana alors kuna fana ngani flani Abu Safna Jara nya benega mo ka bo la sirene ale konna la sebani kala to STD ibunya obala bede ka do ka fo STD abafo ka do ka fo STD ni ie ale bla mi metalge ka do ka fo lelito mba ale ta ka do ka fo leliti ni alin dumia ale ka sebendo akui ka do ka fo accord d'Alger mi metalge ka do ka fo Mali gouvernement la e ka do ka fo ko bora u ka dade kono ka do ka fo ministre ni o nyeshini me ka do ka fo réconciliation ma ka do ka fo réconciliation nationale ka do ka fo ni o Ismaël Wage ka do ka fo ko nunu nye bataki do nyeke bataki kono na ka do ka fo u ya taka ma min zegre o be talke ka do ka fo algérien ou ka ministre la ministre mi ni o nyeshini me ka do ka fo affaires étrangères ma jamani wara chenyi ko nyena bo ma kerengere nyane ka do ka fo ni algérien ko o ministre nda ha laje ale maye mami mbe ka do ka fo ni akeme ka wuli ka jo ka bolo dani wati laba ina aka jay ka do ka fo chefo ani kambe obisika sabati ka do ka fo Mali gouvernement ani ka do ka fo bamanji koro ni nyanje mi me talge ka do ka fo ministre de la réconciliation no ye ka do ka fo colonel major Ismaël Wage ka do ka fo ko bora u ka dade kono sabla ka do ka fo lettre mi ni anyegene fleni ataraka di ka do ka fo ni ndangoro bayma sabla ko ni ya takalaje abi wati jambo mi me talge ka do ka fo accord pour la paix et la réconciliation issu du processus d'Alger no ye kado ka fo sebemi ni ategno blakera aw ni bamanju ni yuanje wala say kado ka fo kele abere bisika jigin dogomena yi kado ka fo Ismaël Wage saka ani wati mi metalge bamanju la ko lu debe ka burjali ko taka aw nga jamani nyema ku segere sabla kado ka fo nunu mbay ka yira wati bela jelena ko mi metalge Mali gouvernement la ko odebe ka ke sababu ye accord de la paix pour la réconciliation ko Mali gouvernement de beka ala guchikui Mali gouvernement ki ka do ka fo ko odebe ka ala je mi me talige ka do ka fo Ismaël Wage la
wagi ka badaki ngono badaki nya yira ka fo ko mi me talge ka do ka fo o krofo mi ni abebo bamanju da sanga ani wati ka do ka fo ko wuya do koi gani ya taka laje mi me talge ka do ka fo bamanju la ko ulu debe ka ke sababu mi me talge ka do ka fo accord pour la paix et la réconciliation ka do ka fo ka u sebla ala ka bela jele ka dafri pawo sabla ka do ka fo o korban siriye munye oni ya taka laje ba manju nunu ame wati na ko mi bi na plaque na papier mi na ko ka do ka fo be ka sabati aw ni nyanje ka do ka fo ni wati laba na nunu ngeme ka wuli ka jo ka boloda haka je ka do ka fo min bi wole ku ka do ka fo installation d'état major no ye ka do ka fo ka état major do jagwa sigi mi me talge ka do ka fo gourma ale mara kono ka do ka fo oye fe min ni ati begwe o temane ngoro ko fe ka boy ka do ka fo min ni ka do ka fo oye ka la réouverture des postes de sécurité no ye ka do ka fo poste de sécurité munu ni olube kidal ka do ka fo menaka ani Tombouctou ka do ka fo ko bamanji koro keme ka o poste daile tugu wala say ka do ka fo olu bi se ka o contrôle ko ke olu bela jele ka do ka fo accord kono pma so so lié no temene ka boy ni me talge ka do ka fo la délivrance illégale ka do ka fo ka papier ou labe ka di ka do ka fo moma munu ni olu be ka sanu ka labo kengen yene ka do ka fo jamani akoronya ba fe ka do ka fo ko bamanji koro keme ka uyere ke o kebaye sabla ka do ka fo bamanji koro be ka sebon labe haka ja ka di jamani wora uma olu be se ka anga sanu mi me koro fe ka o labo tomina kon bela jele tableau munu ni abe accord kono ka ala soto no temene ka boy ni me talge ka do ka fo l'installation et la mise en place i ka do ka fo uti dore u ye ka do ka fo fere ni dabali bela jele kan ka tige i ka do ka fo site hors paillage munu ni olu be ayoro la ngere na sanbo oro munu ni olu be kidal ani gawo kono gawo mara ani kidal mara kono ba manju keme kai ka do ka fo lakana taka olu yoro segre no tebena ka boy mi me talge ka do ka fo fasir bala akui ka do ka fo koni ya taka laje haka je ka do ka fo wati dola u ye fere ni dabali bela jele tige haka je ka do ka fo covid no ye bana chujuku baye o furakel ko be se ka tai ka do ka fo furakeli ka ke kidal mara kono ni me talge ka do ka fo sema maula ku ye ngwara takada ulula yo beke yen beke utati mo yen beke ni bela dilenta accord soso ni beba so olu buka ni mungeta accord be se ka lawale ka uluto ni bara na bidi ka do ka fo eli dumya ako ni me talge ka do ka fo halibi ba manju u ka accord soso kuma do fle tuguni sabule ka do ka fo wati dola arme fara la nyanga mi ni obe wol ko armée reconstituée ka do ka fo koni ya taka laje o armée reconstituée ni yo taka laje mali armée be ula ka do ka fo kata se ba manji groupe do ma nunu bela jele de fara la nyanga ko wol ko armée reconstituée way ka do ka fo ko ulu sigbe kidal mi me talge ka do ka fo sema maula sema mau be ko ulu bali ka do ka fo patrouille ni bela jele akor kono kuma do ye munu ni ka do ka fo ube ko soso no temena ka boy mi me talge ka do ka fo koni ya taka laje patrouille do be ka do ka fo ba manju yere de be patrouille kan ala be nu yere o ye fenye mi ni ati be ka do ka fo koni akor kono kuma do soso le no temena ka boy wage Ismail wage ka do ka fo koni ya taka laje ka do ka fo kidal ka ta se menaka ani gawoma ka do ka fo ko ba manju kemaka o yoro ke utaye o ye fenye mi ni ka do ka fo abe akor toto no temena ka boy mi me talge ka do ka fo dugumi ni o jwa ko anefisi ya do ka fo ko ni anefisi ta halaje ba manju koro kemaka o ke udaka yoro ye mi ni ka do ka fo ati be bugo kono wolon vla dum abu mina munu mangulo o de bugu yew o de be ku ye u be ni wuli ka jo fe be de yele fleni u yele no ala abamali Ismail wage Afrika do ka fo mon colonel ko Afrika do ka fo opérationnalisation des tribunaux islamiques nya do ka fo ni ye feye ni me talke ka do ka fo kidali kaula u keme ka tribunal do jagwa ya sigi u feye ni ka do ka fo ubi o wele ko tribunal islamique nya do ka fo obina fo critique da mi ni ka do ka fo bamanju olu yere de be o critique ka nyene boni u yere ni bela jele fe mi ni atibe accord kono do temena ka boy ka do ka fo ku keme ka jagwa je kulu do sigi Jekulu mimbe kadu ka fo ni obe ka patrouille mimbe talge Kidal villa wa kadu ka fo Kidal contrôle chama ne be haka jakata se Kidal a service do ma kadu ka fo ko udebe ka baraka ni bela jele kono sabla kadu ka fo ko ni ataka laje num bela jele ye fe min ni oba yira ka fo ko ulude accord so baye ni ka galoti ka da mali gwa na mala ko onde accord so baye ko wuya kuma be uda be wuya kuma be uda num de krofo mu ni wage ya bela jele nyeke ka nyeshi kadu ka fo médiateur
algérien ma n'o y'olu ka affaire étrangère Batiriba ka fɔ la a ko i k'a dɔn k'a fɔ nin kɔrɔfɔ minnu ka kɛ ni nin kɔrɔfɔ ninnu ye yali k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana ɲɛmaw olu n'u sigilen to ka bolodaw sen kan wa k'i k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaw n'a sɔn i k'a dɔn k'a fɔ nin accord bɛɛ lajɛlen ka sɔsɔta ka tila ka taa bɛɛ lajɛlen bama yɛlɛma k'a ta ka da anw ka gakɔrɔ o ti kɛ k'a dɔn k'a fɔ u na sɔn ma wa o kuma u bɔlen filɛ ka kɔrɔfɔ minnu zarada k'i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ɲɛna kosɛbɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ a bɛna dɔn diɲɛma bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ko accord kɔnɔ kuma sɔsɔli Mali tɛ koyi accord kɔnɔ kuma sɔsɔli i k'a dɔn k'a fɔ ko bamanji kɔrɔ ala Mali la a banna koyi Abu wa bɛna mun f'i ye mon colonel major Ismail Wake a y'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛ de a n'a waatiw bɛɛ lajɛlen a bɛɛ Wake wallahi colonel major mais nous c'est pourquoi u kame ko ka taa Iran kɛ terrain neutre kan comme ça Mali gouvernement b'a kɛ tan accord sɔsɔbaga ye olu yɛrɛ de ye aw bɛ se ka taa patrouille organisé bɛnkɛra kan k'a fɔ ko Mali tɛ tila bɛnkɛrɛw kan ka ban mais olu de bɛ ka patrouille mais aw bɛ patrouille k'o labɛn a kelen ka taa patrouille kɛ dugu kɔnɔna la anw ka sɔrɔsi t'o la kunna mun don armée fila bɛ jamana kɔnɔ wa dugu donda ni bɔda o bɛ k'o bɛɛ aw kelen bɛ k'o bɛɛ minɛ warini minnu bɛ sɔrɔ o bɛ k'olu bɛɛ minɛ k'olu salo k'u bila u kun ko ne bɛ se ka lawaleya cogo di k'o baara min to sen na a tɛ kɛ Ala colonel cɛɲumanin a banna colonel major cɛɲumanin a banna Ismail Wake Wake cɛ ka ɲi koyi mais n'i ka dɔn k'a fɔ fasiri filɛ min n'i ka dɔn k'a fɔ an y'a bɔ leliti kɔnɔ Lino Dumbuya ale ka sɛbɛn Abu baara ɲɛna kosɛbɛ ne bɛ n bolo maa kari ka don teliya la indicateur drone nouveau ne bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnfura ye ni ma fili nin y'a bɔ ko 3770 ani 41 ka bɛ bi alamasaya don ye marisi kalo tile 2 san 2000 ani san 23 sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Seydou Jara i balimakɛ Abu a y'a yira k'a fɔ ko min ye Makɔrɔni Kobali n'o bɛ Emmanuel Macron ko fɔ n'ale ko fɔra o tɛ Faransi masakɛ a ta ale ko fɔ wa a b'o fɔ kɛ Abu Safinɛ Jara ko a ye gɔngɔri kore mun fili ka ɲɛsin parti politigiw ma Abu a ye kuma mun ka k'a sɛlɛ parti politigiw ma ko Macron y'a yira k'a fɔ ko mun ye anw ka politigimaw a Mali politigimaw ko siga t'a la k'u dɛsɛna de k'u ka jamana k'a bila sen kan ko Mali politigimaw k'u dɛsɛna de k'u dɛsɛna de k'u ka jamana k'a bila sen kan a ye jɔnkala fɔ Emmanuel Macron a jiginna parti politique maw a y'u gosi koyi wallahi a y'u gosi nka a ka nin bɛɛ Abu a kana d'u gosili ma dɛ a ka taa n'u ye a k'u ka anw tɛ d'ale la ayi nin si t'a to an bɛ taa ale fa sɔrɔ mais ni a ye cɛ min fɔ an bɛ o fɔ kuma ye cɛ ye a ye mun fɔ Wulibali don dɛ voilà a ye mun fɔ Wulibali don nka o si t'a to anw bɛ ale bila minɛn kɔnɔ bilen abada an tɛ kala foyi turu ale e kɔni filila sa e filila jamana makɔrɔ e taara pewu a banna sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye président français n'o Emmanuel Macron Abu a ye discours dɔ kalan nin waati laban in na discours mun kɔnɔna la Abu a y'a yira k'a fɔ ko olu tun y'u kɔ don farafinna tan abada sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Emmanuel Macron Abu a ye jalaki caman de ta ka Mali politigiw k'u sɛgɛrɛ Mali politigimaw k'u sɛgɛrɛ mun ye Emmanuel Macron a y'a yira k'a fɔ ko mun ye parti politique minnu bɔ an ka jamana in kɔnɔna la yan Abu k'olu le dɛsɛna k'u ka jamana ni ka a sigi a sen kan u bilala baara mun na Abu k'u dɛsɛna pewu Emmanuel Macron a y'a yira k'a fɔ ko olu tun sigi abada k'u bolo k'u da u sen kan Abu Safinɛ Jara fɛn mun ye olu sɔrɔ Mali kɔnɔ Abu k'a fɔ ko o ɲɔgɔnna wɛrɛ ka kɛ jamana wɛrɛ la Macron y'a yira k'a fɔ k'u bɛna misijugu k'a ta gere ma tɛ tari sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Emmanuel Macron Abu a y'a yira ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la k'a fɔ ko mun ale ka sɔrɔsi minnu n'u ni tora ni kɛlɛ ninnu na n'o bɛ Mali a kɛlɛ o kofɔ Abu Safinɛ Jara ko abada ko u tɛna kɛ sufu ye ten koyi o sababu kɛ ale na wuli ka jɔ k'o kɛ ka cɛsiriw k'o kɛ walasa mun ye ale fure minnu n'o olu tora nin ko in na n'o b'ale ka sɔrɔsiw kofɔ Abu Safinɛ Jara k'u fure k'u kana tigɛ ale Emmanuel Macron na sɛbɛnnikɛla ko a ko nka ko mun ye Emmanuel Macron a ye kɔrɔfɔ caman ta ka an ka parti politigiw kɔni k'u sɛgɛrɛ k'a yir'u la k'a fɔ k'u dɛsɛ kɔni dan de y'u ta ye koyi parti politigiw k'u dɛsɛna de jamana in filɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ Abu Safinɛ Jara ko parti politigiw k'u ma jɔ u jɔyɔrɔ la ko n'u k'u jɔra u jɔyɔrɔ la siga t'a la ko jamana in ko a kun tɛ ye nin dingɛ in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Macron ka nin kɔrɔfɔ in fɔlen kɔfɔ Abu tile 3 an b'o la bi maa si ma parti politique bɔlen k'a fɔ ko mun ye Macron ye kuma min fɔ u y'a dɔn bi u y'a dɔn sini ayiwa u ma bɔ u ti bɔ e ma bɔ dɛ n bɛna min f'i ye walahi u ti bɔ u jigi bɛ faga kan a t'u ɲɛna k'a fɔ ko ni Faransi tɛ fankelen ko i tɛ kɛ jamana ɲɛmaa ye o banna pewu Macron tɛ fanga di bilen o ma hali bi o n'a ta o ta dɛ u hakili bɛ arɔ awɔ u ti bɔ ka kuma dɛ
Semaninga ko abu ko parti politique chairman kele me ki da globaran sigi abu ku shiti ka kuma nga semaninga ko ako ga kunin tu del na kroye ko sabuga wati temono na o parti politique nun ne bo ka communiquer ba ko ka dénonciation ba beke abu sabna dira murutu faru o be boloda ga makroye ni ko fo ni ka shela ka nyesu ma abu ale shini sokoma parti politique ma bo ka ira ka fo ko munye makroye ni kuma fo wiado tiendo o parti politique ma bo semaninga ko ako ni ma ira no ka fo ko munye parti politique tiens là abuku desena aywa desera Sabaningala ko ako ni korofo munne makoronya ashele abu sabna jira ko korofo en kwatara maliden chama jimi sira fe koy o sabuga maliden une parti politique bilama abu sabna jira ko kele mekri kara wachi chaye maliden chama ne be abu sabna jira utigira mo parti politique la sabaningala ko ako munne maliden bu bolo shin kosobe kayira ka foko mi jamana en flag gelo gelade konala o sigata la ko mi parti politique mawdo sabaningala ko o misali jonjo en fen o jonku mesega sigina danna san 2013 abu anya jamanan ta kalfa mamuma no de be Elaji Ibrahim Boubacar Keita kofo abu aka election o keranya ma shima soso fo mun alaka ina sumala sisera la o tara tigara kata fu fa kasu o kera de politique ma ku tewa o kera Semaninga ko ako 2013 kana blamunye 2020 abu okono ibina ka fo ko munye kyambam muga jamana mara ne dana kundara kan abu sabna jira kwa desena pew kala kana kolana jamana yara kono wa abu sabna jira aye jamana yara blood dinga kono no ba yurugu dinga kofo kabe alaka mali naissance yurugu mu madaliga ka jamana ngono abu sabna jira ko président démocratiquement élu ore yo barake ayoke wallahi ale de jamana blood dinga kono Semaninga ko akoko ni bela jile ngara sababuye ka politique ma yere abu sabna jira ka nige bom maliden chairman bebi abu sabna jira ko buga demeta ka nyashi surasla kanu numa o masoro do wora fe abu sabna jira ko surasla kanu nu tegara obe fo ku malidon fe abu ko sabuke unna lene biche wiye marama fe munu ko sanga dimun an walla kana bom ma chairman ko akilla ka fo ko ni francis tara akoye maliko ko yo bane ka surasla kanu nu abu sabna jira Francis c'est moro muna abu sabna dira uira talu c'est ko abla o taradai la khnas ka sabati fa befe maningala ko ko ni ngara sobo wiye malidie chia mane biga ira bi ko na manya ka ko kalata ira ko ko be ke ko ante colonel Ashim to ya ka temena yiwa abana amode ko kabami al ka to ya ka temena yake ya kuma shi ya famu colonel Ashim bi to ya ka temena yi bodi ko awo colonel Ashimi bi toy aka temenaye to abu kote ko on ne change pas une équipe qui gagne ou bien ote edewo ubini sura ne ukana afu kukana ande am vraiment dama tedi am de politique ma koro yo ama donde sambi saba sambi nani faut ti di moma t-shirt ani ndado tennis guru alors barama bi takata di moma ani t-shirt abana kamo sa koloka ay koloko ntene ajira here ngone era mana ne mana ye nyala dobe nyala abu sabna jira baliku san joli so sa ala san bisaba ani ko ali bi ebe kemenana ni mina de la ali kemenana ni be shesoro bia kemenana ni be shesoro cheka kumatewa ni ye kemenani mine ka wote na kera president oye binafi kelenga sanduru de ke oye sara de yo ite baralay mo ko nyini folo ibe kemenani mine ne bafla mine no fe ite ka bara ko nyini erede be anaf mandola de ça il faut le dire ay abu nga chere fo malde erede beti boy na mu fi mali jeunesse erede sara jeunesse c'est la jeunesse ça il faut le dire wallahi mali jeunesse mali jeunesse ko na sala abane dugo ya sala ndu de mali jeunesse nu ma ba mo ko la ka ba mo ko la ebe si ya mu no fe sampi olon vlan ko sampi shege ebe o no fe alibi o ka bakelengele minella ira te barala ire ima ka bara ko nyi ikango de nyi ibo no fe o ka sagitala wakile wa vlan no fe eche ikango de nyi ka bara ko iko nyi wakati dolani si ya jeunesse ira kon jatimne ga akoko no wula jamana kono jeunesse de ba nyema jeunesse ba be masio mana wuli ibe jeunesse de agaba kurumbo mana wuli ibe jeunesse de c'est ça
a fait un no wula jeunesse de ba nyema effectivement mais jamani yere ye jeune de yo o de jama ka chaka teme atoka mais ali biya be kemena ni mina ni bakile mina la e chai bono kono sa abana abu nango malikura te ke abada fanga njugo fali abana de fanga njugo fali ne malikura bi dépend en yere de la ko mali mbe atoko ko kanada constitution mare abu safna jera ko na constitution biolon fla mali de na man njugo fali fudu changement de comportement fanga njugo fali hein malikura ali bibi ka sura fem ne tabal jugoro e fene bala ko malikura ko ma tien ba mandi de ala ka nyaka ta min arabia abi bolo dangata bede kero ka fo ami do de ke jamani ka do ka fo amago be yelama mina ala ka o sabati ko mi metal ke ka do ka fo le soir de bamako maimuna dumia ale ka sevendo akui ka do ka fo ame wati mina ko me bi e ko ka do ka fo faranywanga jekulu bado hotel la be nade wala se ka do ka fo asimi guita ka se ka do ka fo ale contre carré no ye ka ka da Ashimi Guita yinye wala sa ka do ka fo u ka projet de concession mi ni u ya barake bara mi se ka bolo ka to mina ka bo ma antara ka ba bidi kadu ka fo ko endene no ni o bena février kalo clé mois ani wolo vlama en 2023 délégation belebele do ka do ka fo bureau politique national ka do ka fo sénance faso yere ka do ka fo ni u convergence nationale pour une Afrique solidaire ka do ka fo anyema ado kama anyema ya ni o tame ka di ka do ka fo u ka président d'honneur no ye ka do ka fo docteur Zoumana Sako docteur Zoumana Sako ministre korodo anga jamani ngoro mi metal ke ka do ka fo ko utara uka siège là amdala Bamako ni metal ke ka do ka fo coordination mi be ni o coordination des organisations ka do ka fo de l'appel du 20 février nya do ka fo pour sauver le Mali nyado ka fo pour sauver le Mali wa ka do ka fo anyemaya tangume ka di mamima adoni kama ka do ka fo o ye Sheikh Mohamed Sherif Kone ka do ka fo iye ka uji munu vo lu ka to nyema ye niye mi metelge ka do ka fo nunu ngoni ye sikika kuma ke u ka sika kuma bi be minga o de ka do ka fo ko ame wati mina ko mi bi mi ni ka do ka fo abe wol ko crise di multidimensionnelle ti dore ka do ka fo jamani do me ka do ka fo politique gela o kono sabla kado ka fo koni ye ni wati ndaha laje mi metalke kado ka fo politique gela wala anyo asebe nyame nungo ni ku kado ka fo ni délégation vlain wati mine kado ka fo uye nywanye wa kado ka fo uye kuma usinzi minga ude kado ka fo ku ka fere ni dabali bela jele tige haka jasira fa won fembe no ubisika ke sababu ye mi mbisika to mamunumbe ni ubi olu wele ko anti républicain no ye kado ka fo mamunumbe jamani contre la mamunumbe jamani fe mamunumbe kado ka fo ni olu te kado ka fo démocratie mauye mamunu be kado ka fo ni olu be fe ka anga constitution ka jako ya bama yelema kerengene kado ka fo mamunu be jamani ngono no olu ye coup d'état flaqué coup d'état mi ni uya ke le 18 août en 2020 ka kla ka se coup d'état ware kan mi ni kado ka fo uya ke le 25 mai 2021 kado ka fo ko olu ka kla ka anga jamani constitution ta kado ka fo ko bama yelema kado ka fo ko utina jeni aye mai kado ka fo ku ka fere ni dabali bela jere tige aka ja olu ka je ku bolo di nyama aka je ka jere je ku woro chama nyini ka faraw yere kan mi se ka to ka do ka fo ni ngwe mbolo bi se ka to mina antara ka ba mga daro ni ndo ko wuli ngoko ye ka ko yi parce que ba fala ka fo ni oye maimuna dubiya yi jere je kulu fla nu ngo ku bi fere ni dabali bela jele tige aka ja ka jago ya ka do ka fo chamanjoro fanga mouka kerengene ka do ka fo dele mi ni oye dati munu ndira yo do munu fo ka fo ko election mina ke odo wa ka do ka fo ka ujago ya u ka election nu nge ka beni odo ye fo ne ado duguma je jago ya ya koti ko boala bidi ka do ka fo ko ka keni oye ni metal ke délégation flaina ya ira ka fo ame wati mina ko mi bi ka do ka fo ko una effort ou conjugué no ye ka je ku faga ku dinywama ku bolo dinywama aka ja ka jere je ku wolo munum be ka do ka fo ni olu ye ka do ka fo force politique vive ye no ye ka do ka fo ka ta société civile ou ma ka nunu ma be ni olu ye jamani de rere ma munum be ka do ka fo ni jamani kanu be ula ka do ka fo munum ni olu be wole ko républicain ma munum be ni olu be wole ko patriotique i ka do ka fo ka ta se démocrate ma nunu bela jele ma yira
ani panafricainu no ye ka do ka fo farafina kanu be maamunu na ka do ka fo ko ka wele blama u bela jelema anga mbolo di nyama wol me ka do ka fo ku bolo di nyamo a ka do ka fo fere ni dabali bela jele o kasiko tige ka do ka fo u ka kale dami me talike chamanjoro fanga mawnye sabula ka do ka fo chamanjoro fanga maw u fleke ka do ka fo constitution min jago ya bama jelema ko constitution soro la ka do ka fo joli ka do ka fo o soro la ka do ka fo marfa kisero o pa ka do ka fo ku tina so ka fo madama do kana o constitution bama yelema constitution min be ni o blara senga en 1992 sa 1992 wati la constitution min ni o blara senga ku tina jeni aye fie ka do ka fo ma do kana o bama yelema I ka do ka fo shuko ani duguse jeje sabla ka do ka fo mamunu ni olu be ka ataka bama yelema ko mawdo munu ni ka do ka fo démocratie mawde mawdo munu ni ka do ka fo olu de be ka liberté d'expression no ye ka do ka fo démocratie ale sinzime komununga kerengene ka do ka fo ma bela jele ni ka kuma kaka ka do ka fo ku keme ka mo kuma da menula ku keme ka mo da do barakono ka do ka fo ko o ye fe mi ni ati begoi ni me talke ka do ka fo ni jere jekulu flanna ki ka do ka fo kerengene jere jekulu mimbe no ni o ye ka do ka fo coordination des organisations de l'appel du 20 février 2023 pour sauver le Mali ka do ka fo ni anyema ye général général wa coordinateur général Cheikh ay général Boazate coordinateur général coordinateur général Cheikh Mohamed Kado ka fo Sheriff Kone Kado ka fo ni anyema ye oye Kado ka fo ni lajere minge Kado ka fo marsikalo kle folo en 2023 Kado ka fo katase mouvement do fana ma no be wole ko mouvement zéro violence Kado ka fo ni onyema ye Mamadou Sidibeye katase Kado ka fo collectif do fana ma no ye Kado ka fo collectif pour la défense et la république de Arachibachi Arachibachi o te doide angata collectif do tewa donc bede ka do ka fo nunu de jere jekulu ye nunu ni ka do ka fo uni nunu fana ye nyoanye nunu ni ka do ka fo akera le 1er mars mars kalo club folaina way ka do ka fo uni ni jere jekulu de bina jeku bolo di nyoma ni talike ka do ka fo kan gwara ka takada fa nyama unye sabla ka do ka fo constitution mi ni afle u bolonye aka je ka do ka fo u kele fle ka constitution mi finalisation ke ka do ka fo ku ka fere ni dabali bela jele ke ni me talike ka do ka fo abaro kana se ka ke anga jamani ngoro ko sabla ka do ka fo kunya taka laje ye constitution mi ni ka do ka fo ninde awati sabla ka do ka fo mamunu mbe ni u de démocratie mawye ka do ka fo ko olu manga anga constitution ka wati ko kuma mbwangu na sache Teta wati etokoji constitution mon flanc 92 asida wati jubere la coup d'état kono transition ayo ko ni bola peu constitution ti yelema ni transition dew de transition te jone bi élément abe kula ka yelema ibe ga ya alfa ya kungoria o labana togoji alors atete na kungoria o labana togoji ibe ga ya kungoria wo ngala de président mana sigi démocratiquement élu no lui ya kunkori abu safna dire ba do ba bla kumuna parce que o masika fait ne fo mo nyana u bena falenga ta kumuka aiwa ibe ga ya kumboya ugo mako be fika 3e mandat nyina kula alfa takarati amuru takarati o mane transition ma fale jone bena fale transition de afale wati wonye be ni mamunu nata abu safna dira wati temono nanu no meka kule ko conscience quoi adobi ukumeka kule e conscience 92 bara rebuga kenai barabuga kenwe ene barabuga kenai esrosu be sro kuluba uti sore beri karo ka fo fasir kunjela mi metalga maimuna dumiyala akuika do ka fo jamani kutigi ni oye asimi eguchai ko yali ka do ka fo aso ani dade nunu nga ko inga tawa asimi gucha ni ka do ka fo nunu meka korofo munu nzarada nunu hakila mi mbe ula yali ka do ka fo ko anaso ka ada globalizigi ni ama nunu njabi wa akuti fasir ko ni ko ni ka do ka fo mi ma bo ni ngoro do na tawla kuno kuna fo ni tako sarada jamani kono do nga bo ako kalama ni kuye fasire ni ka do ka fo anya samaka bo le soir de bongo maimuna dumiya fa koli ale ka sebe no beti abu fa ko la male fo ashimi mun fo ashimi kala koy ashimi ko imbeta di faso do ni nyokoro o lebu afa maso ansona ka fo ko parti politique do be wuli ka du jo ka fo ko anga bla ata bla bada kan bla blewa kale ta bla bada fo fini bo nere bo na trada mal do nyokoro oui ou non abana ni mal do ngoku ma jenai abana nu ko ku jena nai ni ti ninga bi ta jamani wore abana jamani dande mali abana do mata jamani wore no wai o saka tuji
dɔw bɛ ka taa ale sini. alors e balima dɔ tɛ ma boli ka taa jamana wɛrɛ. den balima dɔ tɔgɔ fɔ min tɔ. minnu bɔra ka taa yan fɛ e bɛ se ka fɔ i soma t'a la. jɔn. minnu bolila kɛ. ne sɔn n ka maa t'a la dɛ. e ka maa tɛ o. maa minnu bolila ka dɔw taara moto taxi ni fɛnw sanfɛ. ayi. e soma foyi tɛ nɔ. ayi. e delila ka turamagan bolilen. ayiwa. e ye turamagan bolilen yan. dɔ bɛ jaabi di. mais e ye turamagan jɔn bolilen mais a ka cɛ de bɛ ka taa hali sini. an ka cɛ. Mamadu Igor. Mamadu Igor ma taa yɔrɔ jan dɛ. a ma boli aw ka ko ninnu kama. a ka na. Toi ye sɔrɔ. an k'a bila tɛmɛ. tɛmɛ an k'o bila yen. Abu Safinɛ Jara siga t'a la foli an b'o lase kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. an taara nana dantigɛli belebele o t'o la. an bɛ kunnafoni bala kɔnɔna la radio ye Nuru FM ye. 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la. nɛgɛjuru sira 76 33 43 03. hali bi sirajanta ma Abu Safinɛ Jara an bɛ taa teliyara. i bolo don. Abu n bɛ n bolo n b'a kari ka don. n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn minnu k'a ma ko Nouvelle Horizon. sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Mamani Ture. Mamani Ture a y'a jira k'a fɔ ko min ye attaque terroriste minnu o baara n'o kɛra Achara na. Achara ni a yɛrɛ kɔni ye dugu mun na ne gunda mun yɛrɛ kɔni ko ma jɔ ɲɔgɔnna. i bɛna ye k'a fɔ ko nin kɛwale jugu kɔni ko Bamanjuw y'a kɛ kunun sɔgɔmada fɛ. Abu Safinɛ Jara ka ɲɛsin mun ye anw ka finitigilakaw ma. i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Obi ko yo de fili ka na. Abu dɔw bɛ ka jira k'a fɔ ko a kɛra sababu ye ko finitigilaka 2 tora a la. dɔw fana bɛ ka jira k'a fɔ ko maa 5 ko o banana a la. sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye yɔrɔ in jateminɛ k'a lajɛ n'an kama Achara na. a ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ko mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu. a b'u k'u bɛ Obi fili ka taa mun ye anw ka faamaw ka position kan Achara na. sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye jatigɛwale kɛbaaw k'u ye nin baara mun kɔni ka a kɛ. hali n'o y'a sɔrɔ mun ye anw ka état major général des armées. ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko mun ye maa si kɔni ko o ni ma to ko in na fɔlɔ. nka siga t'a la Abu Safinɛ Jara kibaruya dɔw kɔni bɛ ka jira k'a fɔ ko maa mun n'o ni tora la k'a bɛ ti jɔ maa 2 la ani maa 5 ɲɔgɔnna ko o banana. sɛbɛnnikɛla ko a ko nka waati mun na u bɛ fasiri in kɔni ka a sɛbɛn. Abu Safinɛ Jara ko kibaruya jɔnjɔn k'u m'o sɔrɔ. kibaruya mun n'o b'a jira k'a fɔ ko maa ni kɔni ko o tora a la walima maa yɛrɛ kɔni ko o banana. nka ŋununu kumaw de bɛ ka jira k'a fɔ ko mun ye maa 2 o tora a la maa 5 ko o banana. wa u bɛ kunnafoni k'a sɛbɛn waati mun na Abu Safinɛ Jara ko wa mun ye groupe terroriste foyi ma a jira k'a fɔ nin baara mun na a kɛlen filɛ nin ye ko nin ye olu nɔ ye. sɛbɛnnikɛla ko a ko poste d'Achara nɛ n'o bɛ Achara ni poste o kofɔ a bɛ mun ye Tombouctou o mara la n y'a f'i ɲɛna k'a fɔ k'a ni gunda mun ko o ma jan ɲɔgɔn na. sɛbɛnnikɛla ko a ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye nin baara in kɔni ko a ka kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na koyi. ko sabu kɛ i bɛna ye k'a fɔ ko waati caman min ye jatigɛwale kɛbaa ninnu u bɛ babali ta ka nin yɔrɔ kofɔlen nin ka a sɛgɛrɛ n'o bɛ poste d'Achara n'o o b'o o kofɔ. sɛbɛnnikɛla ko a k'u ye nin baara minnu k'a kɛ kunun k'u y'a kɛ nɛgɛ ɲɛ 6 o waati. Abu Safinɛ Jara k'u y'a kɛ nɛgɛ ɲɛ 6 o waati de. sɛbɛnnikɛla ko a ko u ye baara mun kɛ waati tɛmɛnenw na ka tɛmɛ. Abu Safinɛ Jara dɔw y'a jira k'a fɔ ko maa 1 ko o tora o kɛwale ninnu na ko min ye maa 3 ɲɔgɔnna ko olu joginna. sɛbɛnnikɛla ko a k'u y'o baara mun kɛ waati tɛmɛnenw na ka tɛmɛ an ka finitigilaka 1 ko o nin tora a la. jatigɛwale mun yɛrɛ n'o o nin tora a ko in na Abu Safinɛ Jara k'a bɛ t'i jɔ maa 4 o ɲɔgɔnna o la. wa u tora k'u ka kɛlɛkɛminɛn caman de to yen ko waati tɛmɛnenw na u ye nin baara mun k'a boloda poste d'Achara na o kɛwale kɔni ko a y'u sɔrɔ. sɛbɛnnikɛla ko a ko ni du ye attaque mun kɛlen filɛ ka poste d'Achara nin ta k'a sɛgɛrɛ ta. Abu Safinɛ Jara ko maa la sɔminen k'o kan ka kɛ suba ye koyi. o sabu kɛ ko min ye san 2023 janvier kalo yɛrɛ la i bɛna ye k'a fɔ ko jɛlɛjɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko Wali Tombouctou ale kɔni ye kunnafoni k'a lase k'a jira k'a fɔ ko nin poste mun filɛ nin n'o bɛ poste d'Achara nin kofɔ a b'o ko farati k'o ka k'a la koyi. o sabu kɛ ko jatigɛwale kɛbaaw bɛ munumunu na a yɔrɔ kofɔlen ninnu na. sɛbɛnnikɛla ko a ko k'o kɔrɔfɔ in yɛrɛ k'o sinsin jatigɛwale kɛbaa maa jugu mun bɛ n'an k'a ma ko Abu Tala ale t'i to a ma ye wa. Abu Tala ko ale yɛrɛ fana bɔra k'a jira k'a fɔ i to a ma tɛ yan. n tɛ tɔgɔma ye. Abu Tala ayi n to a ma tɛ. e tɔgɔ tɛ Abu wa. ne tɔgɔ ye Abu ye mais danfara bɛ yen. danfara jumɛn. kala min b'a kan o est ce que o bɛ ne ta. cɛ sabali sa. kana maajugu kana n jɔma kɛ maajugu ye sa. Abu Tala. n jɔma tɛ. Abu Tala Abu Safinɛ Jara. ni yɛrɛ Abu yɛrɛ an bɛ Abu bɔ nin na.
I kulo b'a la. A ko nin jatigɛ wale kɛbaa ye maa jugu in n'o Abu Tala ko Abu Tala jira ko waati tɛmɛnenw na a fɔ Tala ale yɛrɛ fana y'a ɲini mun ye maa minnu n'u bɛ Asara ni kɛrɛfɛla la k'u ka yɔrɔ in k'a bila koyi ale fana o ɲini o kɔrɔfɔ k'o sɛbɛkɔrɔsiyɛla waati tɛmɛnenw na ko wa k'a b'a ɲini u fɛ ko maa sini anw ka finitigilakaw kana jɛ ka baara k'o kɛ i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Abu Tala a ye kɔrɔfɔ in siyɛla waati tɛmɛnenw na ka tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko o n'a ta bɛɛ Abu Safinɛ jira k'i bɛna ye k'a fɔ ko min ye kala ko ma don ɲini n'a ka bɛn a ye k'o de kɛra sababu ye jatigɛ wale kɛbaaw ye nin baara in kɔni ka a kɛ nka kibaruya kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ n'o b'an ka chef d'état-major général des armées ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa si ni o ma to ko in na fɔlɔ an bɛ don min na komi bi anw ka finitigilakaw fan fɛ nka kibaruya wɛrɛ de bɛ k'a jira k'a fɔ ko finitigilaka maa 2 ko o nin tora a la ko maa 5 ko o banana kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye nouvelle horizon ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ Mamani Ture Abu Ibonya o b'a la Mamani Ture i ka dɔn k'a fɔ bete an bɛ ale fo n'i y'i ka dɔn k'a fɔ o bila min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ l'indépendant na Musa B Sidibe i ka dɔn k'a fɔ ale ka sɛbɛn don a ko i ka dɔn k'a fɔ hali bi min bɛ tali kɛ nouvelle constitution ko in kan e ko i k'a dɔn k'a fɔ magistrat kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ syndicat libre de la magistrature ni o bɛ wele ko Silma i k'a dɔn k'a fɔ ninnu b'i n'a fɔ u dusuma a kasaralen bɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ projet de la finalisation min ni o baara kɛra projet de nouvelle constitution a finalisation baara minnu ni olu kɛra ko i k'a dɔn k'a fɔ olu ye jateminɛ minnu kɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ dɔw tɛmɛnenw na olu tun ye recommandation dɔw kɛ n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ laɲini dɔw la olu bɛ se ka don a kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni magistrature o nasiraw ye i k'a dɔn k'a fɔ ninnu y'a jira k'a fɔ ko n'i ye projet de loi in ta k'a lajɛ projet de constitution a finalisation ta k'a lajɛ olu ye recommandation minnu kɛ olu ye laɲini minnu kɛ ko i k'a dɔn k'a fɔ ko u ma point kelen ta ka don a kɔnɔ o de ma bɛn u ma awɔ an ka taa article b'olu Musa B Sidibe a ko i k'a dɔn k'a fɔ Silma i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye syndicat libre de la magistrature i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye réaction kɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ u kumana u bɔra u ka daden kɔnɔ u ti dɔwɛrɛ dɛ ninnu y'a jira k'a fɔ nouvelle constitution min ni a baara kɛra a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ a finalisation a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ yanni finalisation bi kɛ olu ye i k'a dɔn k'a fɔ recommandation ni o bɛ tali kɛ laɲini dɔw la olu y'o kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kabini i k'a dɔn k'a fɔ octobre kalo tile 27 san 2022 walasa i k'a dɔn k'a fɔ o laɲiniw ka se ka don nouvelle constitution kɔnɔ yanni i k'a dɔn k'a fɔ a baaraw bɛ taa kuncɛ k'a ta k'a di jamanikuntigi ma a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ k'a constitution bila sen kan o sababu la i k'a dɔn k'a fɔ ninnu ka recommandation kɛlenkɔrɔ kɔfɛ ninnu y'a ye k'a fɔ finalisation kɔni baara nana kɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ olu ka recommandation point hakɛ min ni u y'o fɔ i ka dɔn k'a fɔ ko point kelen si tɛ a la min ni k'a dɔn k'a fɔ maa ninnu ni u sera o ma i ka dɔn k'a fɔ o de kɛmɛ fɛn ye min ni a kɛmɛ ka magistrat k'u sɛbɛn tɔɔrɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ninnu y'a jira k'a fɔ ko constitution baara ka kɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ magistrat ka laɲini o ma don a kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ don nataw la ko a bɛna kɛ ni gɛlɛya belebele min ni k'a dɔn k'a fɔ a jamana a bɛ se ka o gɛlɛya sɔrɔ koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye constitution ta k'a lajɛ sɛbɛnfura tɛ min ni k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ yɛlɛma min do i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn min do n'a baara kɛra i k'a dɔn k'a fɔ a yɛlɛma a bɛ san caman de kɛ walasa a ka don yɛlɛma kɔnɔ o ba n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o sɛbɛnfura do n'o bɛ baara mɔgɔw bɛ laɲini minnu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni u ka baara hokumu ye i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ o laɲiniw bɛ don a kɔnɔ cogo min na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Silima mɔɔw la ko i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni dusuma a kasaralen don sabula i k'a dɔn k'a fɔ olu ka laɲini kisɛ kelen a ma ta ka don nin kɔnɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a sariya kisɛ dɔ bɛ yen min n'i ka dɔn k'a fɔ o ye article 137 ye i ka dɔn k'a dɔn a fɔ u kan k'o ta k'o fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ constitution na i ka dɔn k'a fɔ ale ni loi tɛ kelen ye i ka dɔn k'a fɔ constitution tɛ fɛn ye min n'i ka dɔn k'a fɔ a bɛ sariya kisɛw k'u sɛbɛn détail i ka dɔn k'a fɔ loi i ka dɔn k'a fɔ o ye sɛbɛnfura ye min n'i ka dɔn k'a fɔ ale kan ka détail sɛbɛn di min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ sariya kisɛw u ni ɲɔgɔn cɛ o kuma i ka dɔn k'a fɔ Silima mɔɔw ko article 137 i ka dɔn k'a fɔ u k'o ta k'o fɛsɛfɛsɛ i ka dɔn k'a fɔ ka o waraka kosɛbɛ ka détail dɔw di u kan a b'i n'a fɔ gɛlɛya dɔ bɛ o yɔrɔ in na ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ magistraw ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ article 137 la article 136 ka se 137 ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔw ye article ye mun ni k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya dɔw bɛ a kɔnɔ ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ magistraw ma sabula magistraw ye laɲini minnu kɛ olu ma don a kɔnɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ rédaction kɛbaaw la i k'a dɔn k'a fɔ ninnu y'a jira k'a fɔ ko n'i ye
justice ta k'a lajɛ justice a jɔyɔrɔ ka bɔ jamana kɔnɔ kosɛbɛ a sariya kisɛ min bɛ yen ni o bɛ wele ko alinéa 3 article min ni o bɛ tali kɛ 131 na ko i k'a dɔn k'a fɔ relecture kan ka kɛ o yɔrɔw fana na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sinima la masurunyana n'u y'a yira k'a fɔ sariya kisɛ caman de bɛ yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ magistrats olu ka kow kan i k'a dɔn k'a fɔ ko da ma se u ma olu ye fɛn min ni k'a dɔn k'a fɔ don nataw la ko an ka segin a kan k'a fɔ a bɛna kɛ gɛlɛya kosɛbɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana 4ème république ko kuma min ni a bɛ sen nɔ don nataw la ko a bɛna kɛ gɛlɛya belebele ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ magistrats ni fanga ni ɲɔgɔn cɛ a tiri filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ lɛnɛpana kɔnɔ Musa Bilali Sidibe ale ka sɛbɛn abu ne ye ne pana ne y'ale bila lasira ne b'ale sama ka gɛrɛna mun ye Dugufana Keita abu Dugufana a kumara a bɛɛ na ta musokɔrɔni malo bɛ dɔgɔ la abu Safinɛ Jara a ti dɛsɛ o jɔfɛn na a ko an ka taa CNT kɔnɔ CNT no o ko fɔra a bɛ Conseil national de la transition abu Safinɛ Jara a bɛ yen ko fɔ k'an bɛ don min na ko bi abu mun ye kanubaaya ye a wari ani fanga abu Safinɛ Jara ko nin ye fɛn ye fɛn mun na a sɛbɛkɔrɔ ɲɔ ɲɛlen don an ka CNT kɔnɔ diɲɛ banna a banna ko bɛɛ tɛ nin fɛn saba ye a bɛɛ b'a kɔnɔ alors kanubaaya c'est la vie wari fanga a banna an kanubaaya ko m'a lade alors mais hali o yɛrɛ kɛ o de ye kojugu ye ça c'est la vie an ka CNT kɔnɔ ayi a CNT lama in ko tɛ minɛ mais ayo ko tɛ CNT lama ko tɛ wa a bɛ ka kɛ bolo min fana kan o bolo man ɲi abu est-ce que ala ka ɲɛ ka da amina arabi don mun ye Dugufana Keita ye abu Safinɛ Jara a y'a yira k'a fɔ ko min ye Conseil national de transition CNT abu Safinɛ Jara ko a kɛlen bɛ yɔrɔ bi yɔrɔ mun n'a bɛ maanifin yɛrɛ k'i kamana gan kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko disiba dɔw bɛ CNT kɔnɔ bi abu ko bolodengɔni kɔni ko a bɛ ka sun ma dɛ abu k'u bɛ ka kanubaaya k'a bolo da mun ye CNT o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin waati laban in yɛrɛ la abu Safinɛ Jara ko bolodengɔni ko sina disiba dɔ ma CNT yɛrɛ kɔnɔ abu Safinɛ Jara o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko a ye dagabana gorobinɛ dɔ de k'o la voyage ma abu Safinɛ Jara jamana yɛrɛ kɔ kan ka taa mun ye réunion international dɔ la n'o bɛ droit de femme n'o o b'o o kofɔ a y'o gorobinɛ mun ni k'o bila ka taa ye gorobinɛ in ko CNT maa tɛ abu Safinɛ Jara maaw yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲininka abu Safinɛ Jara ko nin gorobinɛ in ko a ye nin yɔrɔ kofɔlen k'a sɔrɔ cogo di sɛbɛnnikɛla ko a ko gorobinɛ mun n'o bɛ kofɔla tan abu Safinɛ Jara ko gorobinɛ dɔw mun dogolen tɛ malidenw si la abu Safinɛ Jara mun ye cadeau ye abu Safinɛ Jara ani ka taa fara mugu de l'argent k'a bɛ to k'o sɛlɛ maaw ye sɛbɛnnikɛla ko a k'u ye kibaruya k'o sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko min ye disiba dɔ bɛ CNT o kɔnɔna la abu Safinɛ Jara ko a tɛ siran ko ɲɛ abu Safinɛ Jara ko kibaruyaw bɛ ka yira k'a fɔ nin disiba in ko ale de gorobinɛ in ko o sɛmɛnen bɛ nin disiba in de la sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye CNT yɛrɛ kɔnɔna abu n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ abu Safinɛ Jara CNT o kan ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ mun n'ale kan ka kɛ misali ye abu CNT ale ye yɔrɔ ye ale de b'an ka sariyaw ni k'u ta abu n'a fɔra ko nin baara nasuguya k'o bɛ kɛ CNT kɔnɔ fɛn don fɛn mun n'a bɛ maanifin yɛrɛ kɔni k'o kamana gan sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye muso kofɔlen mun n'o bɛ ka kofɔla tan ko waatiw tɛmɛna ko muso kofɔlen yɛrɛ bɔra ka ko in k'a nkalontigiya koyi kibaruya mun n'o bɛ ka munumunu ale kan ani CNT yɛrɛ maaba in kan n'o bɛ disiba in kofɔ ko muso in yɛrɛ bɔra waati tɛmɛnenw na ka ko in k'a nkalontigiya a sɛbɛnnikɛla ko a ko a kɔni mana kɛ cogo o cogo abu Safinɛ Jara n donna n ma don n don mali de ka kusa n'i ye kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'i jɔ a fɔlen ou bien n'i siga kɛlɛ in lɔ e donna ma ta a banna abu ma don ka kusa n'i ye n'i ma don yɛrɛ ɲɛnɛ bɛ k'i kɔ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko di sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye CNT kan ka kɛ misali ye nka abu Safinɛ Jara ko mun ye kanubaaya wari ani fanga ko nin ye fɛn ye fɛn mun n'a ɲɔɲɛlen don CNT maa dɔw bolo koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye nin gorobinɛ kofɔlen abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko a taara mun ye kɛnɛ belebele dɔ de kan jamana in yɛrɛ kɔ kan kɛnɛ mun na an ko a ma ko mun ye parlement africain wa abu Safinɛ Jara mun ye droit de femme ko o baara dɔ tun bɛ ka tiimɛ ye nka fɛn mun n'o bɛ ka maanifin k'o kamana gan ni musolaka in a ye nin yɔrɔ kɔfɔlen k'o sɔrɔ cogo di janko k'a fɔ ko ale bɛ taa kuma parlement africain tɔgɔ la janko ko droit de femme olu tɔgɔ la abu Safinɛ Jara nin ye fɛn ye fɛn mun n'a ye maa caman k'o kamana k'o gan sɛbɛnnikɛla ko a ko o de hukumu kɔnɔna la ko i bɛ n'a ye k'a fɔ ko maa caman bɛ ka bolodengɔni
in kɔni ko sinsiɲɛ tɛ disiba dɔ la koyi k'a yira k'a fɔ ko ale de kɛra sababu ye ka ni muso kofɔlen k'o bila ka taa ye a b'i n'a fɔ k'ale ka lasosi don Abu Safinɛ Jara k'o de Lelale dara dɔnkili la dɛ an tɛ nin fasiri Lelale nin an tɛ nin fasiri kala dɛ an tɛ nin ma sɛbɛ o an tɛ CNT ko in to yen i ma sɛbɛ sa sɛbɛnnikɛla ko a ko in kɔni tiɲɛ don wa nkalon don nka siga kɔni tɛ fɛn mun na Abu Safinɛ Jara ni muso kofɔlen ni worobinɛ a tɛ mun ye wasaden tɛ Abu Safinɛ Jara ale ka taa mun ye parlement africain na k'a bɛ taa droit de la femme ka to o kuma ɲɛfɔ ye Abu Safinɛ Jara fɛn don fɛn bɛn ta tɛ a tɛ bɛn CNT maa hakɛ dɔnnen don sɛbɛnnikɛla ko a ko k'u bɛ ka kibaruya dɔw yɛrɛ sɔrɔ Abu Safinɛ Jara k'u bɛ ye kunkolo kuraw bɛ ka ye CNT in kɔnɔ 147 tɛ de le nombre c'est 147 ni dɔ farala o kan o t'a dɔ ye a ye fila bɔra la kɔsɔnni nɔ fila bɔra la o yɔrɔ pasira de yan ayi ma da la ni fila bɔra la 45 a kun t'anw na don o nɔ la sa c'était l'occasion e ni ne fila bɛɛ kun ka ɲi o yɔrɔw la ye n'o tɛ fila bɔra la o ni fila bɔra la parce que n'i ma fili fila kɛra ambassadeur ye ni fila bɔra la ka olu kɛ ambassadeur ye an bi yan a ye juguya dabila sa cɛ n'u ma to an fana ka taa cɛ an fana bi yan dɛ an fana bi yan dɛ u mɛnna an kan ten sa dɛ tiɲɛ tɛ walahi u mɛnna an kan million joli joli par mois an y'an ta kɛ a kana million yɛrɛ d'a ma ayi kalo kalo 500 d'aw ma o b'an bɔ e ne fila 100 yan e y'a ye dɛ jɛw ka jɔ an dɛ e 100 ne 100 kɛ aw ka dɔgɔ den o an bɛ tɔw tigɛ a cɛ de ayisa i bi dɔn ko de ɲɛɲini fɔlɔ ni don refondation an ka prime bɛ yen refondation bɛɛ ka kɛ prime bɛ yen nka mɔɔw bɛ k'a salo prime bɛ yen prime bɛ minɛ an ka 500 minɛ prime b'a dafa a kun an ka 100 minɛ prime bɛ yen donc an ka 100 minɛ e 100 ne 100 a banna ka fara prime ni essence sɔngɔw ni téléphone tɛ ci wari la awɔ o tɛ yen de o tɛ yen o bɛ yen o makanbaw bɛɛ tɛ yen mobilibaw tɛ d'a ma climatisé fɛn ka di k'o bɔ wa n'o kɛra ko lelale bi caya nɔfɛ dɛ an ka bila yan i bɛ kɛ cɛ ɲɔgɔn ye wa e tɛ ka dɔ kala sisan de lelalew bi caya i nɔfɛ kɛ ni wari b'i kun o bɛ caya i bɛ dɔw bɛ hors de mission di dɔw ma k'olu bila ka taa mission i yɛrɛ bɛ taa an ka bita bila n'ala sɔnna Abu Safinɛ Jara kunnafoni kɔni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ min ye lasira na a bɔ ko 592 ka bɛn bi alamisadonya ma marisi kalo tile 2 wa dugu fana Keyita ale de y'a fasiri dɛ a banna dɛ fasiri tɛ a banna dɛ Abu sirɛni kɔnɔ awɔ i y'a fɔ cogo min na an ka bita in Abu foli an b'a lase nin waati na Mamadu Koyita Badara Sidibe ani ka taa fara mun ye Gaguya Mamudu kan an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo Seydou Gagu Bintu Sila an ka marakamuso an bɛ foli k'o lase a ma nin waati na fo Faransi k'a fɔ a ɲɛna ko a Sila ani ka taa fara mun ye Fuseni Sisoko Abu hali bi an bɛ mun ɲini kanubaw fɛ yan'an ka bɔ Yakuba Gindo b'a kɛ to koyi ko sabu kɛ mun ye anniversaire a Sira a y'a ko k'u lamaga dɛ k'u lamaga